Anga wale nyumano wale beka nyeshin au mo malikono ani malikoka au minumbe nini maina keme ka nyamada ka nyeshin jabaranuma wala safa munya bisika sura au fe shiri flateve monanga kuna fonina mimi na wala like au ye malikunga ani jen fan wara kunga mafo ngoni akuma sele bakuruba kuna fonu fle Kelembe udo asayede Sherif Ousmane Madana Haidara Mali Silamadina nyamo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Silamaya demeto ansaru nyejo yorobe banamba kono ka sabuge banamba ansaru farala nyonga ninga sojo karamo Haidara mi Musa kabiti jo sheba wari million mugani ndurula ukurubo ngarila kabeni alamusa marsikalot lembuga ani sabaye bamananga kuna poni na bakuruba kele de yeni nyemi ni soni abi wala awiye audangana Mali Silamadina nyamo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Silamaya demeto ansaru nyejo yoro amanyema asayede Sherif Ousmane Madana Haidara abora Bamako kono ningi kunda banambaka kasabuke banamba ansaru ye sojo aye okanga kurugongari gayani karamo Haidara akase banamba tama udamenena yoro minu na sirakuna kadamine murbabugu ngaba koro droit karamo Haidara ase jora nunungele bela jelela kaduga udonge yenzigi bawiye kadamine sala katase chenfala klomajo masala kulukoro ayda kurunya flake ninga labana ka ikunda yoro minga oye bobuguye dumba karaje sirakorola ayeda kurunya flafo yenino ningi kunda kale ni kanguka mamena ni asurunyana banambala dugumi miwele ko galona ni banambache kilometre seginye karamo Haidara ayasoro banamba kaunana akumbe ye ningu senzeni aye kadoni aye banamba kono kata besimila banamandula tikene baka kabeni negenyeta aninani 14h aye la de la folie minu nganga ke manyema ula aye olu feneke karamo Haidara aka banamba tama jumadu ngafo alamusa jumashu kerengere ne nyanani oye alamusa ka duguja juma na wajuli kene belebele o fene be sigi singa banaba ndulati kene baka nala sona maminye anga tama dunye minuni olu be karamo Haidara nofe aya kadamine Ustaz Mokhtar Bagayugula katase buya jageli kulibalima ani Fuseni Keita umana fe minunzoro la selina taw ana olu lase awmo nga yanoche anzera ka madamado usoro ansaru ma nyemawula kerengere ni nyana banamba kono a secrétaire général ana président nisodia minumbe ula ani nyanyani minumbe ula karamo Haidara ayeli ni abismillah lila banamba uflani ka an karamo kanu de ambla ka soinjo parce que ay chesri minge dinena akala sababu ka ambo dibila ka ambla noro sraka sarafu itamulu se fitini mi may ode ka ni yoroni laben ka dama wala sa bisika do kanye o kofe ani bloku mandrasa Morjan Sangare ani Bati Yani Traoré ani bloku nu o togo da bloku na ka sababu ke o chesiri minge dine na banambaya karamo wore dasila o togo masisa wala o kofe radio banamba ka fokunga ngala esini jirana karamo kanga si kata yi kurmo kari am be ga sore jo ala yande ma sera ga suin bara laba o anya kono kana suin della anya welode kam bi ko anye nafa mun saran karamo kura moy se am se wona fo ka su dawna dantora quoi katanya rogo jinatike dlalima ananga de made dlaliu kase la harama an se ga dan fo ra quoi angon mi se ga mo fodoro karamo ani chala ka saran here abana karamo Haidara ka banambata ka beni alamsa marsikalot limuga ani sabayeniye o ja kungolawiye anya fo awnyana la selila ka fo ka beni alamsa e ka duguja jumana karamo Haidara wajuli belebele abi o nyana maya ndulati kene baka o duguja juma ina fo ayeru ya ye jala chugumina karamo Haidara abi ye kuna foni disodo kurubo ngarili kene kani o ye banamba ka fo kungai sokmada ya mbamve Jagokelaw olu ka nyema yaso ma nyema chambre du commerce et d'industrie ama nyema uyetama ke ka nyeshin kulukoro mo ka sabuke kulukoro sesimo bulo fara mimbe ka joye wese kata unyada bara utabolo ka chugumi memese ka to halibi la nyini ye fe menye jango jago adodoni kebaw ani maminombe no ni olu ya belebele kebaw ye ubela jelebi se ka boso inumo anga maminongumbe akene ka Sherifla TV jabarani tokola oye Ousmane Zogore na ka jatala Ibrahima Koulibaly Jakokelaw ani ezintigu togola sobambe no e chambre de commerce et d'industrie du Mali a ɲɛmɔgɔ ka fara a ka cakɛda ma dɔw kan u ye taama mun kɛ ka taa jamana marabolo filanan na
a laɲini kun ye ka t'u ɲɛda so kan so minnu bɛ ka jɔ Kulukoro mara la jagokɛlaw ani izinitigiw tɔgɔ la walasa ka jateminɛ boloda ka ɲɛsin a ma baara laban minnu b'a jɛ ka se ka olu dafa ɲani a bɛ se a kolomokari don ma o mun bɛna sigi sen kan a tɛ se waati jan ma tuguni. Nin so in chambre bɛ k'a jɔ a jɔra a banna a bɛ kalo damadɔ bɔ mais a bɛ waati dɔ bɔ an ye autorité informé ko Kulukoro chambre de commerce délégation générale jɔra ka ban an bɛ fɛ u kana an ka inauguré jaabu mana fɔlɔ ka date d'a ma ne y'a laɲini k'a fɔ ko bɔn ne yɛrɛ ni équipe ka déplacé ka n'a lajɛ yala a banna fɛn jumɛn tora mun bɛ se ka dilan ka dernier réglage kɛ yanni inauguration cɛ nakunba yɛrɛ ye nin de i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a cogoya min an taara bureau bɛɛ visiter salle de conférence périlen don bureau bɛɛ labɛnnen ka ban bâtiment banna foyi tɔ tɛ yen k'a kɛ tuguni courant ji fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ maintenant o bɛ na ni hakilisigi ye k'a fɔ n'u pɛrɛla don min u ko bon k'an pɛrɛla an bɛ fɛ ka taa nin don in na o k'a sɔrɔ an fana pɛrɛlen don yɔrɔ bannen nakun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de y'o ye quoi. Ni so min jɔra jagokɛlaw ani izinitigiw tɔgɔ la Kulikoro a jɔra dugukolo min kan o bɛ se mètre 2000 ma wa musaka min donna a da fɛ o bɛ se sefa wari $400,000 ma mun bɛɛ lajɛlen bɔra jagokɛlaw tɔgɔ la so kun so camanw de bɛ minnu bɛ a kɔnɔ kabini bureau la u ka yɔrɔw ka taa se u ka lajɛrɛkɛyɔrɔ ma n'o ye salle de conférence ye mun kelen bɛ se ka mɔgɔ 400 ta. Bon a jɔra dugukolo hakɛya mun kan a bɛ taa mètre carré 2000 la après 2000 mètres carrés wari mun donna la a bɛ taa $400,000 ani dɔɔnin na équipement mun b'a kɔnɔ a n'a joli wari la k'a fɔ yan dɔrɔn tɛ ni ɲɔgɔn bɛ ka jɔ Kayi o fana banna pewu ni ala jɛna n'an ye inauguré an bɛ taa Kayi fan ta inauguré Segu ta fana ni ala ma basi kɛ mois de juin o b'a sɔrɔ o fana banna ni ɲɔgɔn fana bɛ ka jɔ Segu ani chantier wɛrɛ b'an bolo Bamakɔ ni ala ma basi kɛ don nataw la an bɛ taa olu fana visiter ni ala jɛna n'a ye an b'a olu fana citation f'aw ye donc n bɛ se ka mun fɔ bi o ye nin yɔrɔ ninnu ye welekan mun bɛ ne bolo ka ɲɛsin Kulukorokaw ma président délégation générale n y'a ɲɛf'a ye bureau kɔnɔ yen sisan n ko bâtiment banna mais ni bâtiment banna ni ɲɔgɔnna la a ka kan u ka équipe dɔ ɲini mun b'a a lakɔlɔsi k'a nettoyer k'a entretenir pour que a ka to a bɛ se ka mɛn niveau in na je pense a message a y'a mɛn a bɛ disposition ta joona ka mɔgɔ ɲini ka équipe bila yan nɔ ka nettoyer ka entretenir donc an bɛ n'o kan u bɛ n'o kɛ teliya la pour que a bɛ cogoya min na a ka to tan souvent bâtiment bɛ jɔ ka ɲɛ a ka ɲi mais kɔfɛ ni entretien t'a la san kelen san damadɔ i b'a ye a bɛ délabré a bɛ tiɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni so kura min jɔlen filɛ jagokɛlaw ani izinitigiw tɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye jamana kɔnɔ k'u ka hakɛw tɔbɔtɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukorokaw ka hakɛ. Afɛsa muso danbe an balakaw ka jɛkulu don min da fɛ k'i da k'i bonbo ye bilen k'i sigi ka npogotigi wulitɔ tiɲɛ dɔ lajɛ o de kosɔn u y'a lajɛ ka hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka hakili jagabɔ kɛnɛ in tɔgɔ da balaka yɛrɛ an npogotigilama a bɛ se ka labɛn ka ladilan cogo jumɛn ka a donmaya siraw dafɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ balakaw ka jɛkulu ka nin hakilina in sigi sen kan a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ bi in na u ka jateminɛw bɔra a kan k'a fɔ npogotigiw u bilama bɛ ka ye fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya minfɛnjugu min bɛ min dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnna ko npogotigiw bɛ ka ye o la kɔsada in na wa jatew yɛrɛ a jira k'a fɔ dɔrɔgu minfɛnjugu minnu bɛ min kɛmɛ sara la 72 a bɛɛ lajɛlen ye den da n'u ye olu fɛnɛ na 25 ye npogotigininw ye a b'a ta olu de ye sini ma sinikɛnɛ ma dugu jɔ jiriw ye ka sabu kɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ lamɔ sabatira bɛɛ o b'a sɔrɔ ba de jɔra o kumana min ye muso jɛkulu in ye ni u kama ko réseau Firdausa Afɛsa muso danbe u y'a lajɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni olu bɛ se ka kuma in kɛ ni ka labana ka maa fɛnɛ ɲini min ka dɔnta ka wuriyalen don n'a bɛ se ka bilasirali kɛ npogotigiw minnu fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan u ka se ka fɛn caman faamu minfɛnjugu min dɔrɔgu a kɔlɔlɔw la u ka kɛnɛya u ka ani u ka maayaw ka barisabu ka da ka min ye minfɛnjugu ye a bɛ maa bɔ i taabolo ka kuma dɔ a b'i caw wali kelen k'i malo ta o y'a ye ni i sera ka a bila i bɛ waati kɛ olu cogoyaw la da donna ninnu de la ka u walawala an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka bɔ yen Sanba Tarawele ka jaw sababu la o de filɛ nin ye. Bɛɛ hakili ka ɲi bɛɛ jogo ka ɲi cɛ jogo ka ɲi muso jogo ka ɲi o de y'a to furu ɲuman bɛ se ka sabati walasa ka du ɲuman jɔ donc bi bi in na dɔrɔguta waralen don an ka jamana kɔnɔ cogo min na
anw den minnu bɛ bi tant que drogue ta in ma kɛlɛ ka bɔ yen an tɛ se ka furu ɲuman kɛ walasa an bɛ se ka du ɲuman jɔ cogoya min na a tilala ka kuma fɔ ko du ani silamɛya n b'a fɛ k'o fana fɔ a ye bi bi in na pour que i ka kɛ silamɛ ɲuman ye tant que i bɛ drogue ta i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye drogue tala tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye fiyewu fiyewu barisa n'i bɛ drogue ta a b'i hakili bɔ a cogoya la i bɛ miiri kojugu dɔrɔn de la drogue tala hali ni hakili ɲuman b'a la n'a ye drogue ta ka ban hakili ɲuman in bɛ bɔ a la a bɛ kɛ hakili kolon de ye donc hakili kolon bɛ mɔgɔ min na o tɛ se ka silamɛya kɛ hali n'i y'a jateminɛ silamɛya jɔsen 5 fɛn fɛn bɛ yen ni hakili tɛ i tɛ se k'a kɛ donc n b'a fɛ k'o yɔrɔ fana fɔ a ye a ko du ye cɛ ani muso an ka jɛkulu in yɛrɛ sigira walasa ka musolakaw de ka drogue kɛlɛ kosɛbɛ sabu an y'a ye k'a fɔ bibi in na o ye 2012 rapport dɔ don an ye k'a fɔ n'i y'a sigi kɛmɛ kɛmɛ sigi i b'a ye k'a fɔ bi 72% n'o ye 72 o denmisɛnninlamɔgɔw olu de bɛ drogue ta an ka jamana kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ anw ye silamɛ jamana ye 90% musulman ko 72% o denmisɛnninnakaw olu bɛɛ ye drogue ta nɛnɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ o 72% fana na 25% n'o ye musolakaw ye olu y'a ta donc o de y'a to an yɛrɛ ye k'a fɔ bibi in na drogue ta bɛ ka cari an musolakaw fan fɛ bi donc an b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ pour que k'an musolakaw u sensibiliser k'a yir'u la k'a fɔ drogue man ɲi hali du yɛrɛ ma parce que an musolakaw de du duloma ye n'i y'a mɛn du an muso de don n'an muso yɛrɛ bɛ drogue ta du tɛ se ka jɔ n'i ye muso danbe yɛrɛ ka emblème lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛn bɛ ka muso kɛ ka den minɛ a disi la ça veut dire que muso kan ka den minɛ ni nin ye ani dusu ɲuman ani hinɛ alors que ni muso bɛ drogue ta hinɛ bɛ bɔ a la dusu bɛ bɔ a la a tɛ se ka den minɛ ka ɲɛ donc an musolakaw ka drogue ta kɔlɔlɔ de b'a la bi kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye fɛn dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko violence basée sur le genre n'u ye kɛlɛ ani u bɛ berew ni muru ɲɔgɔn ta furu kɔnɔ n'i y'a sigi i b'a ye k'a fɔ drogue ta kɔlɔlɔba nɔ b'a la ani bibi in na an ka denmisɛnninw n'u furula parce que i b'a ye an ka musomaninw k'a daminɛ san 12 la u bɛɛ bɛ drogue ta donc san 12 ka yɛlɛ i bɛ se furu ma yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ drogue ye fiɲɛ bila i ka denso la donc a b'a kɛ i ka denko bɛ gɛlɛya donc pour que i ka se ka den minɛ ka da i naga la donc o ye drogue gɛlɛyaba dɔ fana ye an ka musolakaw fɛ yen n balimamuso kumana santé de la reproduction kan fɔra k'o de fɔ sisan drogue bɛ santé de la reproduction gɛlɛya kosɛbɛ parce que denso min bɛ muso la ni denkisɛ min bɛ bɔ a la n'a bɛ fɔ o la ko ovule ni muso mɛnna drogue kan a b'o fanga dɔgɔya kosɛbɛ. Jedefort jakulu do min gɛmɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balakaw ma dugu min na o ye Samalen ye Samalen bɛ Manden commune na centre dɔ de jɔlen do ko centre min ma ko centre multifonctionnel des femmes a dabakun ye ka se ka an balakaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka wali dɔ kɛlɛ jiritigɛ banbali an ka kungo kɔnɔna wulina ka jiri ka a landanya o yɔrɔw la a dabakun ye olu kɛlɛliw de ye a musaka o bɛna sifawari miliyɔn kɛmɛ ani miliyɔn dani nsabanmɔ Jedefort labanna ka baarakɛminɛn dɔw fɛnɛ ɲini k'o bila centre in ka bolo kan walasa maa minnu bɛ kɛ a kɔnɔmaw ye an balakaw la u bɛ se ka baara kɛ ni a ye k'u yɛrɛ dɛmɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu kɛra Samalen kɔnɔ ni o bɛ Manden commune na an sera ka minnu sɔrɔ ka bɔ yen olu de filɛ nin ye. walasa kungo kɔnɔna bɛ se ka lakana ka jiriw lakana ka ja kɛlɛ ni yiri tigɛ ko juguw dabilali ye Jedefort ye dɛmɛ don Samalen dugu musow ma Manden commune kɔnɔ ni baarada dili ye u ma coopérative in a sigilen sen kan a nafa tɛna dan kungo kɔnɔna lakanani dɔrɔn ma nka a bɛna kɛ sababu ɲuman ye muso ninnu ma minnu garijɛgɛ donna nin baarada in na u ka don murubakala la ni ka se k'u ka musakaw ɲɛnabɔ u yɛrɛw ye. mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ i tɛ diɲɛ d'a ma an duguduru mɔgɔ nin a ye na laɲini sabati k'an ka lɔgɔtɛgɛ dabila an bɛ sɛnɛ yɛrɛ fana dabila ba Ala ye min na k'o sakɛ dugutigi n'a dugukolo di a diɲɛ dugukolo dugutigi le n'o d'an ma i tɛ nin dugukolo sɔrɔ dɛ walahi adamadenya le b'a sɔrɔ ka Jedefort ɲɛmɔgɔw fo Fatumata Kɔnɛ k'a fo k'a ko ɲuman lɔn Kasamara k'a fo k'a ko ɲuman lɔn Jedefort ɲɛmɔgɔ walahi an tɛ foli ban kɛla dɛ parce que an tɛ foli ban kɛla ni ɲɔgɔn dɛmɛ ma k'an ye ban
an muso 90 de sali kɔnɔ yan muso 90 an duguduli muso 90 de dafalen bi ala barika sede fɔra mɔgɔ barika Manden commune sigida ma ɲɛmaw u ye waleya in fo kosɛbɛ ka labana ka cɛsiri laɲini musow fɛ ko dɛmɛ min ni a dilen filɛ nin ye u ma k'o k'a lajɛ u k'a labara minɛ cogo ɲuman na. Donc an bɛ kɛnɛ min kan bi nin kɛnɛ belebeleba de donc ni ye nin minɛn yɛrɛ sigilen nin bɛ fɛn dɔ de fɔ ni ye nin santiba nin ye nin bɛ fɛn dɔ de fɔ ala sababu o sababu kun fɛn min ye o ye réforme mɔgɔ de ye nin bɛ fɛn camanba de bɔ ka an ka muso ka ko la o fɛn min ye o ye ka taa lɔgɔtigɛ ni fɛn caman kɛ nin produit ninnu ka améliorer an yɛrɛ bɛ laɲini de la o ni mɔgɔ sɔrɔla ka aw dɛmɛ vraiment nin mankan ka dan ta nin kan ka kɛ kudayi de ka fɛn minɛn di ka a la ka minɛ ka ɲa k'a lakanda parce que nin centre nin n'a ɲana bɛɛ de bɛ bɔ ninnu fɛ manden ta nin ye a bɛ se ka taa yɔrɔ caman les produits améliorés la n'o yɛrɛ si ta ye fɛnba de don. Ne ko ne nusajan bɛ bi parce que an ka baara ye sigida lakana ye ji ni kungo muso bɔla k'a fɔ k'a bɛ wagati dama bɔ k'olu ye jele bila jele fɔra k'u ka jele bila k'u ɲɛsin baara wɛrɛ ma parce que muso kungo kɔnɔ ka taa lɔgɔ tigɛ o tɛ muso danbe ye muso kan ka sigida lakana muso kan ka du lakana pour que yiriwa kana cogo min na mais ni muso de ka baara kɛra ka don kungo kɔnɔ ka taa lɔgɔ tigɛ ko ka balo ɲini o tɛ muso danbe ye donc ni nimisi wasalen don bi parce que ɲɛ b'a la aw ka coopérative filɛ nin ye baara yirala aw la kalanw dira aw ma pour que aw bɛ nin waleya jugu in dabila. Muso minnu yɛrɛ garijɛgɛ donna nin baarada in na u ye foli kɛ ka ɲɛsin u dɛmɛbagaw ma ni ka labana k'u ka nisɔndiyaw jira kɛnɛ kan kosɛbɛ. An muso 90 de sali kɔnɔ yan bi an bɛ téléman de an bɛ somadaraka de yan foyi t'an tɛgɛ jɛni na pano bɛ yan bi an tɛ pano bɔrɔ lɔ pano tigilen tɛ la ni n'a ka di bi na téléphone sirasi la i tɛ wari bɔ frigo ye so kɔnɔ a bɛ jisuma d'a ma a bɛ boisson d'a ma a bɛ jimere d'a ma walayi foyi tɛ banna ɲɔsi masi ɲa an bɛna tigɛli kɛ sala an b'a ɲɔ sala ka i fo ka i ko i ma lɔ an t'a foli b'a kɛ la. Kungo kɔnɔna ja kɛlɛli o ye waleya min ni a nafa tɛ ban fɔ la bari sabu ka d'a kan kungo kɔnɔna ja a bɛ na ni degun caman de ye buna adamadenni yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔ musow garijɛgɛ donna nin baarakɛminɛ minnu na a bɛ na kɛ sababu ɲuman ye u ma hali bi ni k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo. Mars kalo tile 22 san 1991 ani kelen Mars kalo tile 22 san 2017 ɲinan ye a san 20 ani san 6 de bɛn vanga nasa kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u nina ka bɛn ni jumadonya dɔ ye u k'a ma ko jumadonya fima ni o ye vendredi noir ye o de kosɔn jɛkulu min sigilen kun do senga a waatiw la ni a ɲɛsinnen kun do bɛnkanvanga nasa ma lajabalenw lapasali ma u k'a ma ko association pour la défense des victimes de la répression ADVR olu ye taama kɛnɛ dɔ sigi senga Bamakɔ kɔnɔ ka daminɛ Labitanizo Gabriel Touré la ni k'u kunda fasoden ɲumanw ndayɔrɔ ka ni u ka yɔrɔ ma ko Carré des Martyrs ɲarɛla o baaraw kɛra ka bɛn ni araba ye an ka jamana kɔnɔ Kafunɛ Bacili ka walawalali bi an kɛ ka caman faamuya o la. Marsi kalo tile 22 san 1991 Marsi kalo tile 22 san 2017 o bɛ bɛn bɛjɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ o maa lanjabalenw ka san 26 kunbɛli ma o min kasara bolila maa lanjabalen ninnu ma ka kɛɲɛ ni jumadon dɔ de ye ni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ a don ma ko vendredi noir o san 26 kunbɛli o ɲɛnamayara jɛkulu fɛ bɛjɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ san 1991 waatiw la mɔgɔ minnu ni olu lanjabara o kɛtɔ jɛkulu min sigira sen kan o mɔgɔ lanjabalenw lapasali kama olu ye tasibila taama dɔ boloda taama min ni u y'a nun ta Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba dɔ da la Gabriel Touré ka taa bila kare la kare min ni o tɔgɔdara maa lajabalen ninnu yɛrɛ la n'u ko a ma ko Carré des Martyrs walasa ka hakilijigi ani tasibila kɛ ka ɲɛsin o maa lanjabalen ninnu bɛɛ lajɛlen ma Association pour la défense des victimes de la répression ADVR u ye u ka laada lakile ni waleya min ni a sigira sen kan jɛkulu in fɛ walasa ka hakilijigi ani tasibila wale ta k'a ɲɛsin maa lanjabalenw ma ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ ye
waati min ni mɔgɔ si man kan ka ɲinɛ a kɔ bawo a jumadon kelen a kalayara kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ bɛnkan fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ san 1991 waatiw la jɛkulu min sigira sen kan o mɔgɔ lanjabalenw ka hakɛ lapasali kama ko san o san ni marisi kalo tile 22 sera bɛɛ ko a ka kan bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili jigin ani tasibila kɛnɛw sigi mɔgɔ lanjabalen ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko waati sera bi ko dimi min bɛ min dusukun na bɛɛ lajɛlen k'o bila wa ko hakilina kelen yɛrɛ de kama u ye taama min boloda nin ye walasa ka tasibila mɔgɔ lanjabalen ninnu ye ko a dakun kɛra fɛn min ye o ye bɛn de ye taama min ni a ye mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ yera marisi kalo tile 22 san 1991 waati wulikajɔw la bɛɛ fanga ɲinini jɛkulu ekɔlidenw ani adamadenya lapasali jɛkulu caman olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ni tasibila taama in waleya ɲɔgɔn fɛ taama min ni u y'a da don Gabriel Touré la fo ka taa bila kare la kare min ni o tɔgɔ dalen don maa lanjabalen ninnu yɛrɛ la Mali minisiri min ka caw bɛnnen don dɛmɛ ɲɔgɔnya wale ani adamadenya nasiraw ɲɛnabɔli ma minisiri Amadu Konate ale yɛrɛ yera kɛnɛ in kan walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu bɔnɛna u ni na bɛɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka tasibila wale dɔw kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu ma minisiri Amadu Konate ka fɔ la ko ADVR jɛkulu u ka ni wulikajɔ ninnu ko ani foli ka kan ka da u ka dongo do cɛsiri baaraw la bari sabu ka da kan u bɛ ka hakili jigin de kɛ ka taa mɔgɔw yɔrɔ mɔgɔ minnu ni olu bɔnɛna u niw na bɛɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ni olu ka cɛsiri baaraw bonyana walasa Mali jamana bi se ka kɛ a yɛrɛ ta ye yɛrɛma hɔrɔnya ani bɛɛ fanga ka sabati Mali jamana kɔnɔ Mali minisiri min ka caw bɛnnen don dɛmɛ ɲɔgɔnya ani adamadenya koɲɛw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ko an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita tɔgɔ la ko Mali jamana a mago bɛ nin jɛkulu suguw de la ani ni waleya sugu walasa bɛɛ fanga min bi an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka sinsin cogoya min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye ADVR jɛkulu in ye n'o ye jɛkulu ye min ka caw bɛnnen don mɔgɔw lapasali ma minnu ni olu lanjabara bɛɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ u ko u b'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ fɛn min ye olu ka wulikajɔw ye a bɛnnen don mɔgɔ lapasali de ma mɔgɔ minnu ni olu lanjabara bɛɛ fanga natɔ an ka jamana kɔnɔ wa ko fɛn fɛn ye wulikajɔ ye min bɛ tali kɛ ka hakili jigin ani tasibila kɛnɛw sigi ka ɲɛsin o mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ko u tɛ natɔ kɔ o waleyaw la abada Lɔgɔliso min bɛ wele ko complexe scolaire Le Poupon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denmisɛnninw olu ladonyɔrɔ ni u ladamuyɔrɔ do k'u kalan ni k'u ka dɔntaw ka wuriya janko u bɛ se ka kɛ jamana mɔ sini ɲɛsigi ye don nataw la min ye wulikajɔ dɔw ye o kɛra ni u ye u ka ɲɛmaaw fɛ ka taa u ɲɛda yɔrɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnnin hakili juru cani ka sababu kɛ fɛn bɛɛ fɛn na n'i tora k'olu ye bɛɛ a ka ca la olu dɔw bɛ jɔ i hakili fɛ ni ka se ka olu dɔw kɛcogo fɛnɛ ɲɛdɔn taama ɲɛsina yɔrɔ min ma o ye an ka pankuru jiginkɛnɛ min jɔ dalen don an ka jamana ɲɛma fɔlɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ a tutigɛba Modibo Keyita la Bamakɔ senu sɛgɛrɛ ni denmisɛnninw ye yen de nin da siɲɛ fɔlɔ ye baara in ka kɛ a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye de hali bi sa yɛrɛ kɔnɔ munumunu salo minnu bɛ kɛ ni denmisɛnnin ninnu ye a bɛ don de kadara kɔnɔ a y'a lɔkɔliden 160 ɲɔgɔn na olu de sen yera ko in na an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la o ye Kadija Kite n'a ka jatala Seru Ɲare. San o san ekɔliso min bɛ wele ko Le Poupon a ɲɛmayaso bɛ bɔli boloda kalan kadara kɔnɔ ka ɲɛsin u ka ekɔlidenw ma walasa a bɛ kɛ sababu ɲuman ye denmisɛn ninnu ma u bɛ se ka jamana cogoya dɔn k'a tarikuw ɲɛdɔn a n'a ladalakow walasa o lada kana wuli ɲina o lakilenna u ye bɔli in boloda k'a labɛn k'a ɲɛsin pankurun jigiyɔrɔ de ma Bamakɔ senu. An ye nin fɛn in organiser parce que a b'an ka kalanw kɔnɔna na comme denmisɛnninw bɛ kalan daminɛ depuis septembre u b'a daminɛ u sɛgɛnnen don donc n'an ye sorties k'a la tuma dɔ la a b'u lafiya et puis nin fana ye kalan dɔ de ye u bɛ bolifɛnw dɔn u bɛ passeport u bɛ kalan olu la u bɛ polisiw ka baara dɔn kalan caman de bɛ nin kɔnɔ métier kalan b'a kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ polisiw bɛ yen douaniers bɛ yen yɔrɔjɔsilaw bɛ yen donc o bɛɛ de kalan b'a kɔnɔ yɛrɛ de bɛ ci bila denbatigiw ma ka ci bɛna jamana ɲɛmɔgɔw ma ani anw yɛrɛ minnu ye directeur d'école ni directrice ni enseignants ye an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka denmisɛnninw ka donta kalan na u ka caya et puis ka se ka kalan ɲuman k'u kun parce que kalan de ye jamana ka ɲɛta ye jamana o jamana n'o y'i da kalan na u b'i da fɛn bɛɛ la. Nin bɔli min bɛ boloda san kɔnɔ siɲɛ 2 complexe scolaire Poupon ɲɛmayaso fɛ a bɛ kɛ sababu ɲumanba de ye u ka denmisɛnw ma k'u hakili dayɛlɛ walasa u bɛ se ka ko caman faamuya. Ne bɔra ka visite kɛ sisan a diyara ne ye bon comme mɔgɔ caman filɛ de Mali la olu tɛ se ka occasion sɔrɔ ka avion ye bon fɛnɛ na
ne ni n teriw an kɔntanenba de don an bɛ fɛ ka ɲɔgɔnna kura ye mɛ minnu ka di ka tɛmɛ na. Ni voyage diyara n ye parce que n ye fɛn mun ye o kun delila ka fɔ n ye mɛ mun ye yɛrɛ la a diyara n ye k'u ye. Nin kɛra nin ɲɛna a ye ne surpris mɛ a diyara n ye. Ekɔliso in ye ekɔliden 180 de bisimila ɲinan san kɔnɔ. Denmisɛn kalanyɔrɔ lɛ Pupɔn a ekɔliso in dayɛlɛna san 2006 de kɔnɔna na. U ka hamina ko ani kunkilenna min bɛ u bolo o ye denmisɛnninw ka kalan ɲɛta ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma. Kolowari jamana kɔnɔ Kolowarima ɲɛmaw ye wuli ka jɔ kɛ u ka denw nɔfɛ minnu bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 50 la Libi dugukolo kan. U kɛn bɛ k'a lajɛ ko u bɛ nazarala lasɔrɔ kwaji kana fɛ nka taara kɛ degun ye u bolo. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ tunganata kow kibaruyaw ma ni o ye Organisation Internationale de Migration ye o ni Kolowarima ɲɛmaw de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara in sigi sen kan nin ta siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka kɛ Novembre kalo la san 2015 Kolowarima ɲɛmaw sera ka u ka den ma 44 ɲɔgɔn na labɔ Libi jamana kɔnɔ k'u lasegi Kolowari jamana kɔnɔ. Senegal faba maire ni o ye Khalifa Sall ye ale min minɛ bɛ bi ni ka bila wola ka sabu kɛ fanga kɛmɛ ka jira ka fɔ a kɛnɛ kɛ ka dumuni kɛ jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ ka nafolo min da k'o bila sigida ɲɛmaayaso ka bolo ka mairie euro wari miliyɔn bila ni kunkanfɛn ko o tununa a taacogo ma dɔn a kɔni lasagolen bi waati damadɔ bɔ nka nin sen kiiritigɛlaw la ɲɛnatigɛ a ye a lajɛ nin sen a b'a fɛ ka Khalifa Sall ani maa 7 minnu minɛ bɛ ko in njula ka lajɛ k'u bɛɛ lajɛlen sigi ɲɛŋwɛ ka se k'u ka kɔrɔfɔw tɛngu ni ɲɔgɔn ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Khalifa Sall ka lapasabaw y'a jira k'a fɔ olu jɔrɔn tɛ ko in na k'a sabu kɛ maa 7 ninnu ka fara Khalifa Sall kan u bɛɛ lajɛlen ka dantigɛliw ye kelen ye k'u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o kumana k'u ma fɛn dunbali dun. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mauritanie jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Ould Abdelaziz ye a jira k'a fɔ furubakalata min kan ka kɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la référendum ko a bɛ kɛ don min na a kɔni m'o fɔ nka ko a kɔni n'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye wasabulo fɔlɔ ye ni o ye parlement ye Assemblée nationale ye a kanubaw ka ca ye olu kɔni sina k'a latɛmɛ nka wasabulo filanan ni o ye Sénat ye 33 bɛ yen wasadenw na olu sina k'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye o kɛra sababu ye k'a balan ye o kumana min ye jamana ɲɛma ye a ko sira filanan ye fɛn min ye n'a tɛ se ka tɛmɛ wasabulo fɛ bɛɛ sariya bɛ a yamaruya ale mɔ a k'a lajɛ ka tɛmɛ ni a ye jamanaden fanba fɛ ni o ye awɔ ani a ye dɔngɔ ka taa o la. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mangama jamana ma degunnenw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR maaw ye a jira k'a fɔ u bilama degunnen don Cameroun jamana kɔrɔ ka sabu kɛ Nigeria ka den minnu gɛnmɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ Boko Haram bamajɛjɛkulu ka bɔnɛw ɲɛsiranya ɲɛ ka taa bisimila minɛ Cameroun dugukolo kan a n'a kɛ ɲankuma ko Cameroun ni ma ɲɛmaw kɛmɛ k'olu diyagoya labɔ ka t'u bila Nigeria dugukolo kan u nɔna ka sɔrɔ a ma kɛ ni u yɛr'u ka diɲɛ ye a bara ta bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bilalen kun don min kɛnkunbɛ k'a jira k'a fɔ dunan ninnu Nigeria ka denw Cameroun dugukolo kan u ka se ka don Nigeria jamana kɔnɔ n'a y'u jadi u bɛ don nka k'a ko kɛ wajibi bilen yɛrɛ ye ko kumana ko Cameroun ye bɛnkan sariya senw sɔsɔ nka babu sentigi min bɛ Cameroun jamana bolo o y'a jira k'a fɔ olu ma a sɔsɔ ka sabu kɛ u ni maa taalen ninnu u ye minnu ladon Nigeria jamana kɔnɔ k'u n'u bɛɛ na a la. Sudan du Sud jamana min ye siya woloma manga ye o bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛma Riek Machar Danga ani jamana ɲɛma Salva Kiir olu ni ɲɔgɔn cɛ manga kɛra sababu ye ni ka siya woloma kɛlɛ kolokolo jamana kurani kɔnɔ nka bi na farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa dɔ bɛ yen boli nin jɛ sentigɛ nin jɛ ni u k'a ma ko athlétisme Ethiopie jamana de Haile Gebrselassie ale kɛn bɛ ka laɲini ka hakilina dɔ sigi sen kan ka min ye farikolo ɲɛnajɛ senna bolili yɛrɛ sentigɛnin jɛ ka o ɲɔgɔnda dɔ labɛn avril kalo tile 8 Juba ni o ye Sudan du Sud faaba ye a dabɔkun de ye hali bi bɛn ni basigi o bɛ se ka sinsin o tɛmɛnen kɔfɛ nafolo min bɛna sɔrɔ a senfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenya dɛmɛ kɛbaa minnu bɛ ka maa nanama sumanenw dɛmɛ ni o ye humanitaires ye ka se ka olu dɛmɛ u ka baaraw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ arabadon min ye Angleterre jamana o ye Grande-Bretagne ye dɔw b'a dɔn o la wale kelen Royaume-Uni olu fɛnɛ ka bamajiya wale ye u sɔrɔ État islamique bamajijɛkulu y'a jira k'a fɔ de nɔ don kunnafoniw ye a jira k'a fɔ arabadon maa dɔ kɔni y'i to mobili kɔnɔ ka sin ka sagajigi boli pɔ sanfɛ ni ka ɲɛsin
u ka wasablo yɛrɛ mɔ nka yani a yɛrɛ ka fɔ k'a ye muru digi lakana tigilama dɔ kɔni kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa dɔw kɔni nzara min ye maa saba ɲɔgɔnna ye o bɔnɛna ani na maa 20 ani maa 9 olu joginnen dalen bɛ labɛtaninso la minnu da ka jugu kosɛbɛ u bɛ taa maa 7 na État islamique y'a jira k'a fɔ a nɔ don juillet kalo la san 2005 nin n'a ɲɔgɔnna wale kɛra ka ɲɛsin Angleterre jamana ma min ni o fɛnɛ kɛra sababu ye ka maaw bɔnɛ u ni na. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ne Bajili don yan'o cɛ de b'a fɔ n ka kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.